Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لاجبو مالكو كان فولي أن ولي مندو وي أو دي تاي أو من سوالين شريف لا تي في لا وغاتي بلا جلينا أغابي واجلي كنه أمي داودا بو كلامبلو جنة الفردوسي نالي ملماتوي سيدان باركي كاني عليكا مولودو من كرا نوفامبر كالو سامبا فلا أني durula dawda bugu on nokantugu amina ode yirawla bara inundona na balmam soka foli kanye femi sorolola angaje anga nyama dofe malmatu ambi fo ki barikada ikane mawra kane de do betu de niya e bi an jeune fille ambi ke exemple ye anya sira chama ye malmatu koro kane ali shini kere ne ala ne mayatu yere bi fo mi wala nyumando pare niya ye docteur Jabate ba asoro la ne mayatu de sababu yalla donc bi fo iga bonya la ini che iyere mi mami na to soro kanu ta to soro au beni che au ni baraji au ni che au yere malmatu al sambi fo ini che ini baraji iya ka onye kasoro bi mase iya ka onye kasoro anta do ko bibese kasoro anta do amese ka nyanyere kuma te ka nyam ko were wo donc ini che ini baraji ko fe la bi wala dena ne ba foko alhamdulillah rabbil alamin bisigi nin keli kaka kadaka ala ko ma nale ne makanye na ya kan ne makelin bargada ali allah subhanahu wa ta'ala banjidi ula islameo ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale soroli o nemari anslame bela jelema ala kira minchira hine danfen bela jelema ala kira minchira kana jogoba udafa donc anga kene sigi uladena ka ala bargada ay nema min kany ne ba fo ko wajibi islamé kelingilina bela jilinka donc antina na jan kuma la ko sebe anti se ga bo kuma la to sila namanga balmatu bafu janatul firosi kalandion a donc ka fo ko ni moldu kelika kan kada ka moldu kete dore kana kene sigi kan ala kira kan bagawi fo ala kira nana ni jogoba munye anga barake nulle olandi ba fo janatul firosi kalandon aw ni moldu kelika kan kada ka ne asuro ala kira nana ni jogoba munye olubawla wasida tanti barge kane wallahi ini moldu kelika kan kane kada ka ala kira nana ni jogoba munye ne asuro olubila ne asuro ala kira ka konnanjale bila ne asura ka dusumun jeliya bila o temelen ko fe ka boy anga malmatu no yen barke kane ale yare mi kalamblo malmatu e ay blasrali belebele kene ka ay fe mi soro akalla selinu nun konnala anga je angolu sheria nyogon fe wa salawatu lillahi wa salamuhu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim yuaikum bitahiyatul islam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah summa alhamdulillah hamdan kaseeran tayyiban mubaraka fihi ame ala tanu ka ala barkada ala misona kan kerengere kan ke islamewi tanu bilibile bay ala tay allah subhanahu wa ta'ala ale de ka hine ya onke ala kiramantuni manto minnu ka fisa ni manto bɛɛ ye kira min ka fisa ni kira bɛɛ ye ka tila ka anw kɛ o manto ye o ye ala ka diman de ye ani ala ka fusamantiya k'o kɛ anw ye ɲɔn tɛ kira caman tɛmɛna olu bɛɛ kun n'u manto de don mais manto min n'o fusara ni manto bɛɛ ye o ye alakira manto de ye parce que alakira alayhi salatu wa salam ala yɛrɛ de y'a kanu k'a suwanti k'a ci kana diɲɛ lafiyari la
i n'a fɔ Ala yɛrɛ b'o fɔ a ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina ko Muhamadu ne me ci fosi kama fo hinɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye Alakira dun nana ka tila k'o hinɛ de cɛri danfɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Alakira ka hinɛ a ma da hadamadenw dɔrɔn ma dɛ jinɛw ye dɔ sɔrɔ Alakira ka hinɛ na wa dantanfɛnw kabini saw la ka na korow la ka na ɲɔgɔmɛw la i hakili bɛ fɛn fɛn la dugukolo sanfɛ nin bɛɛ lajɛlen ye hinɛ sɔrɔ ni Alakira cili ye o de kama anw bɛ kɛnɛ sigi fitiriwale ye kafiri de ye an bɛ kɛnɛ sigi ka Ala de fo ni Alakira sɔrɔli ye anw fɛ ka d'a kan Ala subhanahu wa taala ale yɛrɛ de ye Alakira tanu fɔlɔ ale de ye Alakira bonya fɔlɔ Ala tilala ka jumɛn fɔ aw ni ne ye Ala ko a ka kuranɛ sanumanba kɔrɔ a ko in kuntum tu'ibuna la fatabi'uni yubibukumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim setigi Ala ko cogo di a ko n'aw ko di k'aw bɛ ne Ala de fɛ a ye kɛ kira fɛ fɔlɔ n'aw ma kɛ kira fɛ ni mago fosi tɛ aw ka kanu na Alakira kanuni Ala ko k'a bɛ jurumu yafa de se mɔgɔ ma parce que mɔgɔ n'e ma kɛ Alakira fɛ an b'a f'e ye k'e ye fitiriwale de fitiriwale n'i y'a wele janimɛ kɔnɔna na n'a m'i laminɛ wallahi a nɛn de bɛ tasumaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a jeni sinon a bɛ yen nɔ dɛ a b'a dugumala de la anw tɛ se ka kɛ fitiriwale Alakira ko la anw bɛ kɛnɛ sigi Alakira ye ka Alakira bonya yira ka kɛnɛ sigi Alakira ye kun camanba de b'a la nafa camanba de b'a la anw tɛ se ka nafa min fɔ k'a ban Ala subhanahu wa taala a ye jumɛn fɔ tuguni Alakira ma a ko laqad jaakum rasulun min anfusakum aziz alayhim ma anmintum arisu alaykum bil mu'minuna raufur rahim a ko ne nabi ɲuman ci tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne nabi ɲuman ci aw kan ka bɔ aw yɛrɛ la Alakira a ma bɔ sanfɛ ka cugo ye kira alayhi salatu wa salamu Ala subhanahu wa taala ka latigɛ kɔnɔna na a bangina de a bangina ka bɔ arabuw yɛrɛ de cɛ la ka tila k'a ci ka tila ka na diɲɛ bɛɛ de ma i b'a dɔn kira dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ ci dugu kelen de ma dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ ci u ka kabila dɔrɔn de ma mais Alakira nana ci diɲɛ bɛɛ de ma Ala subhanahu wa taala ko n y'a ci tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw ma k'a bɔ aw la ka tila k'a ci aw ma wa k'a bɛ hami ni aw ka tɔɔrɔ n'aw ka dekun de ye wa a bɛ tila ka jɔrɔ n'aw ka tubi ye aw bɛ se ka kana cogo min na ka taga Ala subhanahu wa taala yɔrɔ la wa a kɛra hinɛbaga de ye mumini bɛɛ lajɛlen ma e m'a ye Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu Ala ko k'an ka nisɔndiya n'ale ka fusamantiya ye a n'a ka hinɛ o hinɛ in dɛ o de ye Alakira ye kisi ni nɛɛma b'a kan Alakira alayhi salatu wa salamu kumana min na n'a cira ka na a cili ka na dugukolo yɛrɛ sanfɛ o kɛra hinɛba de ye dugukolo ma Alakira a nana jumɛn de dafa a nana ni juguba de ye n'o tɛ Alakira cira ni la ilaha illallah de ye Ala kelebanciya i n'a fɔ a cira ka kɔn minnu ɲɛ nabi ɲuman ni kira fɛn fɛn tɛmɛna kira 313 nabi ɲuman 124 nin bɛɛ de nana ni nin diinɛ kelen ye mais Alakira nana olu de dafa a nana ni diinɛ min ye o ye silamɛya diinɛ de ye diinɛ wɛrɛ fosi reconnu tɛ Ala subhanahu wa taala bolo fo ka se silamɛya diinɛ in ma a nana ni la ilaha illallah min ye Alakira alayhi salatu wa salamu a cira ka wagati janba de kɛ fa ka sana yɛrɛ de la seli dira ma mais Alakira yɛrɛ u y'a ɲininka kafiru farala ɲɔgɔn kan k'a ɲininka u ko Alakira e nana ci jumɛn de la a ye jumɛn de kɛ ka kafiru jaabi a ko innama buistu li utammima makarima al-akhlaqi Alakira ko k'ale cira ka na jogobaw de dafa o de la jogo jɔyɔrɔba de bɛ silamɛya la jogo ye silamɛya kunkolo de ye n'i ye jogo bɔ silamɛya la dɔrɔn silamɛya tɛ yen nɔ o de la u ye Alakira ɲininka u ko Alakira kisi ni nɛɛma b'a kan a ko e manton jumɛnw de bɛ don alijinɛ kɔnɔ ka caya Alakira ye jumɛn de kɛ ka mɔgɔw jaabi a ko mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ
ani jugu ɲuman n'o bɛ mɔgɔ minnu na olu de bɛ don alijinɛ kɔnɔ ka caya ni mantow na u ye Alakira ɲininka u ko e mantow na mɔgɔ jumɛn de bɛ don jahanama na ka caya Alakira ko el famu wal farji a ko sanfɛ da ni dugumada ko de bɛ mɔgɔ caman ta ka taa don janimɛ kɔnɔna na an t'o tilela biya jɛnɛya waralen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la furuɲɔgɔnw yɛrɛ ka jɛnɛya f'u yɛrɛ b'i kanto ko ni kunun bolila baji kan k'o senɔ tɛ ye tellement que jɛnɛya ka go Alahu subhanahu wa ta'ala ye Ala m'a fɔ kuranɛ mun bɛ bɔ kɔnɔna na ko aw kana jɛnɛya kɛ dɛ Ala ko cogo di a ko la takrabu zina a ko aw kana gɛrɛ Ala yɛrɛ de aw kana gɛrɛ jɛnɛya yɛrɛ de la innahu kana fahishatan wa sa'a sabila a ko jɛnɛya kɛra ko tiɲɛni ni ko cɛjugu de aw kana gɛrɛ Ala yɛrɛ de mais anw ko k'an ye silamɛw de silamɛya b'a disi waso ni anw de ye anw ye cogo an ka du kɔnɔnaw la I tɛ silamɛ fosi ye cogo ye anw na n'i y'a fɔ anw fɛn fɛn ma k'an ye kafiri de ye wallahi an bɛ communication de tigɛ ka taa d'o tigi ma mais silamɛya dun n'i y'a mɛn ko silamɛya yɛrɛ kɔrɔ de k'i kolo Ala ye Ala ko fɛn min ka ɲi k'o kɛ Ala ko fɛn min ma ɲi k'o kɛ n'i y'a mɛn an bɛ kɛnɛ sigi ka Alakira ka Ala barikada ni Alakira sɔrɔli ye Alakira nana jogo dɔw de fɔ an ɲɛna a nana jogo dɔw de fɔ an ɲɛna fɔ an k'an jija k'olu jogow de kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i m'i jija k'olu jogow kɛ wallahi I bɛ nimisa n'i y'a jate minɛ bi an ka muso furulenw na olu ka jɛnɛya bɛ ɲini ka na juguya ni denmisɛnninw ta ye danpe cɛnnen bɛ anw bolo bi Ala sɔsɔ kɔfɛ filani kafoya kɔfɛ fɛn min ka go Ala ye o ye cɛ dɔ ka taga lawaji bila muso dɔ denso kɔnɔna na ka sɔrɔ a furu ɲɔgɔn tɛ walima muso dɔ ka sɔn cɛ dɔ lawaji ka bila ale denso kɔnɔna na anw ye musow de ye nin yɔrɔ la ne bɛ n banba musow de kan a ye jɛnɛya man ɲi fan fila si la a man ɲi cɛ la a man ɲi muso la mais bolofaba de bɛ musow ta kan I b'a dɔn apprenti dɔ de bɛ muso la n'a bɛ fɔ ko adiyɛni n'o bɛ muso la sisan n'a dara ni cɛ min ye a ka hakɛ to a sutura kɔnɔna na appareil dɔ de bɛ yen nɔ a mana da ni cɛ o cɛ ye a b'o cɛ photo capter de ka bila apprenti o de bɛ muso la n'a y'o kɛ sisan o gardilen bɛ kɛ yen nɔ exemple la sisan ni muso min ni a ye jɛnɛya kɛ cɛ dɔ fɛ o jɛnɛya kɛ cɛ in a tilala ka na a da n'a furu ɲɔgɔn de ye kafoɲɔgɔnya tɛmɛna a n'a furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kalo 3 kɔfɛ a den ye cɛ de den ye dɛ o cɛ den dɛ a ye jɛnɛya kɛ cɛ min fɛ kalo 3 I b'a ye a bɛ taga dɔ ta jɛnɛyakɛla cɛ in na o forme walima o kunkolo walima o kɛcogo den bɛ taga o ka jogo bɛɛ ta ka sɔrɔ cɛ den de don a bɛ sɔrɔ ka na o den wolo I ɲɛ b'a la den caman bɛ yen nɔ hali n'a a tagamatɔla don I dabali de bɛ ban I b'a denni ye sa a bɛ lingilanga la f'i dabali bɛ ban I yɛrɛ dabali bɛɛ de bɛ ban sullère kɛni min dɛ n'a taara a da n'o ye dɛ o sullère kɛni jeli de nana o la den fitininama o jeli nɔgɔlen taara kɛ den na I bɛ den ye lingilanga la parce que sullère den de don a bɛ lingilanga la a bɛ bi a yɛlɛma o ye jɛnɛya conséquence ba de ye muso la o de la a fɔra ko ni muso ka furu sara I ka wagati dɔ sigi furusa ta délai ye kalo 3 ye n'a cɛ fatura k'a ka kalo 4 ni tile 10 sigi o bɛɛ ye min ye parce que ni muso a dara ni cɛ min ye pour que ko o bɔ a farikolo la kalo o kalo a ka laada ye o laada ye o bɛ dɔ effacer ka bɔ o la a ka laada ye o laada ye o bɛ effacer ka bɔ o la pour que a dara ni cɛ wɛrɛ min ye o fɛn bɛɛ ka bɔ ale la a bɛ taa se fo kalo 4 ni kɔ de ma o de ye filiya sigili kalo 4 ni tile 10 ye donc Alakira alayhi salatu wa salamu a nana jogobaw de dafa e bɛ seli la e bɛ sun na e ɲɛ tɛ tɛmɛ muso kan a ka kare kɔnɔ musomani bɛɛ e cɛkɔrɔbatɔ e de bɛ ka wali denmisɛnmaninw nɛgɛ e ni Ala ni Alakira cɛ I ka seli b'i kisi I ni Ala ni Alakira cɛ I bɛ kɛ Alakira jɛɲɔgɔn ye n'an ko k'an bɛ don nin kɔnɔna na wallahi an bɛna an ka walanda an bɛna a lataga se yɔrɔ la an yɛrɛ ma se yɔrɔ min na donc Alakira ko k'a cira ka na jogobaw de dafa n'i ko k'i ye Alakira manto ɲuman yɛrɛ ye wallahi o de la baya filɛ nin fɛn min baya kan ka wajibiya de k'a kɛ jagoya ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan
nte mɔgɔ faga nte jɛnɛya kɛ nte suɲɛni kɛ nte namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ kira Muhamadu alayhi salatu wasalam mana bila baara ɲuman min na n b'o de kɛ a kan ka kɛ wajibi de ye parce que munafigiw de kelen bɛ k'an tɔɔrɔ silamɛya kɔnɔna na e ko k'e ye silamɛ ye jɛnɛya t'e tɛnɛ ye e ko k'e ye silamɛ ye suɲɛni t'e tana ye e ko k'e ye silamɛ ye ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na o t'e tana ye alakira alayhi salatu wasalamu a mana ni nin ye o a nana de walasa an ka lafiya diɲɛ kɔnɔ yan an ka tila ka taa don alijinɛ kɔnɔna na silamɛya filɛ nin a nafaba de bɛ diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ parce que silamɛ a ka tɔɔrɔ man ka se mɔgɔ ma n'a nɛ ye silamɛ a ka tɔɔrɔ man ka se mɔgɔ ma n'a da ye mun de la alakira alayhi salatu wasalamu kira bɛɛ lajɛlen de y'a ka nali nisɔndiya fɔ parce que bɛɛ b'a dɔn u dɛsɛra min na dɛ alakira alayhi salatu wasalamu mɛna o de kɛ alakira ka hadisa sanuma Anasi de bɛ ni hadisa in fɔ an ɲɛna ko alakira ko kisi ni nɛɛma b'a kan ko nabi ɲuman dɔw tɛmɛna k'u ma mɔgɔ fosi sɔrɔ mɔgɔ kelen kɔ ko nabi ɲuman dɔw tɛmɛna k'u ma mɔgɔ fosi sɔrɔ mɔgɔ fila kɔ ko nabi ɲuman dɔw tɛmɛna a ka hadisa wɛrɛ la k'olu ma hali mɔgɔ fosi sɔrɔ ko mais ale alakira kisi ni nɛɛma b'a kan ko ale ye mɔgɔ camanba de sɔrɔ lahara jɔ don k'ale yɛrɛ alakira dontɔ alijinɛ kɔnɔna na k'ale ni mɔgɔ 70,000 de bɛ don ɲɔgɔn fɛ wa o mɔgɔ 70,000 na ko mɔgɔ 1,000 o mɔgɔ 1,000 ko o fana ni mɔgɔ 70,000 wɛrɛ de bɛ don alijinɛ kɔnɔna na alakira min sababu la o anw y'o sɔrɔ alakira de perebe don alijinɛ kɔnɔ alakira de mantonw perebe don alijinɛ kɔnɔ an ye ni bonya bɛ sɔrɔ alakira de sababuya la donc n'anw ye ala barikada ni alakira ka sɔrɔli ye ko ka da ka Alahu subhanahu wa taala i ye alakira di anw ma a bɛ ko 2 de yira alajɛ mawuludu kɛnɛ kan anw silamɛ musow an n'an ka jɛma ka kɛnɛ nɔrɔya a bɛ bonya dɔ di silamɛya ma a bɛ silamɛya sankɔrɔta a b'a to a bɛ dɔ k'anw tɛ nafigi ye mais anw mana wuli anw b'a bɛɛ lajɛlen na jinɛ batolaw ka ara mana wuli i b'a sɔrɔ an y'o aran premier ye silamɛw ka ara mana wuli misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ an y'o aran premier ye a dun fɔra i ye qualité min ye i n'o jamakulu de bɛ wuli yomal kiyamati jɔ don ala bɛ taa an jɔ jamakulu kuranɛ kalannaw olu n'u kuranɛ kalanna ɲɔgɔnw de bɛ wuli anw mawuludukɛlaw anw yɛrɛ dama de bɛ wuli minnu fana bɛ nabi ɲuman wɛrɛw kɔ or que kira de ye nabi ɲuman laban ye bɛɛ de kan ka tugu kira kɔ minnu banna kira la nafigiya la ka taga fɔ ne bɛ karisa de kɔ ne ye isa mantonw de donc isa alayhi salatu wasalamu a ye jumɛn fɔ a ko kan ka nisɔndiya a ko wa mubasira a ko k'a y'aw nisɔndiya bi rasuli yati ba'dihi ismuhu ahamadi isa ko k'a y'aw nisɔndiya nabi ɲuman dɔ bɛ na ne kɔfɛ a nabi ɲuman in tɔgɔ de ko ahamadi n'i y'a fɔ wallahi k'i dusu kasiri to i bɛ kontan n'i ko ahamadi ka minɔgɔ tu i la i bɛ se ka fa ten hali sunkalo la ni minɔgɔ y'i minɛ n'i ko ahamadi wallahi i bɛ nisɔndiya ni tasuma ko k'a b'i ka so minɛ limaniya la n'i kulela ko ahamadi tasuma bɛ jɔ de a tɛ se ka jenini kɛ ko kɛ alakira ko wallahi ngalon t'a la tiɲɛ yɛrɛ de don donc an bɛ kɛnɛ sigi alakira ye mais an ka alakira jogobaw an k'o olu ta n'an ma alakira jogow ta wallahi a bɛ kɛ an bolo baara ye dɛ anw de y'a fɔ ko alakira nana ni diinɛ min ye a nana ni silamɛ diinɛ de ye wala yaqbalullahu diina ghayrahu ala tɛ diinɛ fosi minɛ yomal kiyamati jɔ don fo n'a kɛra Alahu subhanahu wa taala a ye silamɛya diinɛ min di anw ma donc an bɛɛ lajɛlen an kan k'an jija ka alakira jogow ta an kana kɛ suɲɛnikɛla ye an kana kɛ namarakɛla ye an kana kɛ zonba ye wa an kana kɛ asiri ye n'o kɛra an hakili bɛ Alahu subhanahu wa taala ka dɛmɛ min na an b'a sɔrɔ wa kafa billahi nasirun ala de ye an dɛmɛbaga ye inna laha la yaghfiru ani yushrika bihi mɔgɔ n'i bɛ fila fara Alahu subhanahu wa taala kan ala tɛ yafa o ma fo n'a bɔra o de la mais mawuludukɛlaw mɔgɔ bɛ taga i sigi mawuludu kɛnɛ kan a kɛnɛ wagati kɔnɔna na yɔrɔ an ye mawuludu kɛnɛ sigi bi ye le 22 novembre de donc an ma kɛnɛ sigi wulada in na an b'a fɔ ko kan kelen tɛ dɛ ayi kan kelen tɛ dɛ wulada in na kɔni an bɛ alakira
an bɛ alijinɛ nakoforo de kɔnɔna na n'an wulila de kɛnɛ in bɛ sɔrɔ ka wuli ko kan kelen tɛrɛn mais madama an tun bɛ ka wajulu kɛ ko an bɛ ka ala de barikada ni alakira sɔrɔli ye an tun bɛ alijinɛ nakoforo de kɔnɔ alakira ko ko na an bɛna tɛmɛ alijinɛ nakoforo kɔnɔ k'an ka don ka yiridenw kari k'a mɔ dun bon wulada in na an tun bɛ kan kelen tɛrɛn kɔnɔna na donc an bɛ alijinɛ nakoforo de kɔnɔ yɔrɔ jiginna kɛnɛ kan kɛnɛ nɔrɔyara ni Musafa ye alakira nɔrɔ jiginna kameramaniw kan kameramaniw nɔrɔla ni Musafa ye alakira nɔrɔ jiginna kulubalikɛ kan Sori Ibrahim Lezina a nɔrɔla ni alakira nɔrɔ ye qu'est-ce que n'o ye kira mɔden ye a nana kɛnɛ kɔnɔ kira nɔrɔ jiginna kan a nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye Shekine Jawara a nana kɛnɛ kɔnɔ kira nɔrɔ jiginna kan a nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye Male nana kɛnɛ kɔnɔ kira nɔrɔ jiginna kan a nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye Malimatu Seyida Barike Kane Lagare e ala kira nɔrɔ jiginna ne kan nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye kɛnɛ bɛɛ Dawudabugu bɛɛ nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye bi wulada in na Bamako bɛɛ nɔrɔla ni kira nɔrɔ ye o yɔrɔ la an bɛ ala deli gɛlɛya min bɛ yen nɔ ala ka hinɛ an na kira kɔsɔ a ka gɛlɛya in wuli ka maliyɛnw nadi an kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na a ye dɔ fara kan gɛlɛya ni nɔgɔya de gulonnen bɛ ɲɔgɔn na i b'a dɔn juguw ye kini kɛ ka wagasili kɛ u dɛsɛra u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u dɛsɛra u nana essence ko min don a la ni anw ka ɲɔgɔn minɛ tɛ a n'an ka duwawu tɛ nin tɛ kɛ fanga si la k'a fanga tɛ dafiri kuranko ni essence ko ka don ɲɔgɔn na a tɛ kɛ fanga si la n'a fanga ma dafiri mais mun de la a ma dafiri an kelen ka ɲɔgɔn faamu ko gɛlɛya in k'an bɛ taa n'a ye k'an bɛ taa ni gɛlɛya in ye dɛ o de la Mali ma se ka dafiri hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ ka gɛlɛya kɛ n bɛ message ci u ma nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka essence 20 litres ta k'a feere 10,000 i ye wari o wari sɔrɔ gɛlɛya la gɛlɛya kelen bɛ tila k'o wari bɔ i kun e ka mɔgɔw jeli min n'a b'i kɔnɔ k'o b'i kɛ fɛn ya ayi wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kelen ka garijɛgɛ suma de k'a ban n'i ko k'i bɛ adamadenw jeli min dɛ i jeli sira bɛɛ bɛ bɔn ka bɔ i la dɛ wari ninnu bɛ sɔrɔ ka taa donc an b'a ɲini ala fɛ an faso ala k'a ko suma an faso ala kan'a labila ala k'an faso bɔ dingɛ kɔnɔna na aw ye bɛn min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ala k'an n'aw hamiw dilan bi don tɛ don gansan ye parce que ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko wala kadi arsalna Musa bi ayatina a ko tiɲɛ yɛrɛ la an ye Musa ci n'an ka kabako ye ani akhrija qaumaka mina zulumati ina nuri k'a k'a ka mɔgɔw bɔ jurumu dibi kɔnɔna na ka na n'u ye nɔrɔ kana yelen kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala de y'o fɔ a ko wa zakiruhum bi ayamila a ko inna fi zalika li ayati li kulli sobari shakuru ala ye diɲɛ ko kɛ a y'a kɛ wagati ba dɔ de kɔnɔna na donc a ko ka hakili jigi kɛ ala ka donbaw la ko wa ko nin kan ka kɛ sabali de ani ala barikada de hakilinatigi bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ ka ala barikada min kɛ nin ala barikada dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ ka mɔgɔw ladi fana u ka alakira jugu ta ne ko k'e bɛ alakira de fɛ alakira nana ni jugu dɔ de i jija i ka alakira alayhi salatu wa salamu i ka jugubaw ladigi alakira a yɛrɛ ye ala tanuko ye kumana min na alakira yɛrɛ depuis a bilala dugukolo sanfɛ alakira ye jumɛn de kɛ a ye sujudu de bi a ma ye ka sɔrɔ k'a kun kɔrɔta ka taa sanfɛ a ye sujudu bi a ma ye ka alhamdulilayi fɔ alakira tisora o yɔrɔnin bɛɛ la a ye jumɛn fɔ a ko alhamdulilahi rabbil alamina a ko tanu bɛ e ala ye mɛlɛkɛw de ye alakira ka fɛn jaabi u y'a fɔ yarhamkala u ko ala ka hinɛ i la e danfɛnw na sɔn karirama alakira piripiri de ye ala tanu a bangeni donc alakira ko in anw b'a kan alakira ko in anw b'a fɔ alakira ko in anw t'a dabila dɛ gaɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen na anw bɛ alakira tanu ni sugu bɛɛ lajɛlen na alakira bɔra danpe o danpe la ala y'a bɛɛ sanuya alakira a danpe wa ma nasabuha fahuwa silsilatun zahabiyatun alakira danpe sanu jɔrɔkɔ de ala ye alakira de kɛrɛnkɛrɛn yani alakira yɛrɛ ka kɛ ciden ye kafiriw de y'a wele ko el aminu ko danaya mɔgɔ u y'a wili de ko danaya mɔgɔ e ma ye kumana min na ni alakira alayhi salatu wa salamu a kelen k'a fɔ k'a bɛ na kafiru wajulu ka da ala kelebanciya f'u ye ala ko k'a ka dabila a kabila de la
a y'a daminɛ a kabila fɔlɔ de la a y'u fara ɲɔgɔn kan a kelen k'u fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye a ko yalima ni ne y'a fɔ aw ɲɛna anw kɔfɛ sotigiw kun b'an kan u ni kɛlɛ bɛ ka na aw bɛ da la wa u ko mun na an tɛ da la e furadama an b'i dɔn ni nkalontigɛ ye o an b'i dɔn ni nkalontigɛ ye ni e y'o fɔ dɔrɔn anw bɛ da la an tɛ nkalontigɛ an t'o bɔ an jogo la n bɛna nafigi tamasere fɔ aw ye ne ma fɔ dɛ Alakira de y'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a kan Alakira ye jumɛn fɔ a ko ayatul munafiqu salasa e bɛ fɛ ka nafigi dɔ i ka so kɔnɔna na ayi kana taa kolodin fili dɛ wa kana jateminɛ wɛrɛ kɛ ni jateminɛ kɛ Alakira ka kuma Alakira ko ayatul munafiqi salasa ko nafigi tamasere 3 ye iza adasa kezaba n'a bɛ baro la dɔrɔn a bɛ nkalon tigɛ ayi ale ka baro tɛ ja dɛ fa ka nkalon don a ka balo kɔnɔna na ko n'i y'a ye mɔgɔ la dɔrɔn ko nafigi don iza adasa kezaba wa iza o ada klafa n'a ye layuru ta a bɛ layuru in fɔngɔ ɲɔgɔn ya wa iza o to mina kana n'a n'i jɛra a b'i janfa n'i ye nin ye mɔgɔ la o ye nafigi de ye Alakira ma kɛ nafigi ye san 60 ni san 3 Alakira a bɛ ka dilanni de kɛ san 60 ni san 3 a ma nkalon bɔ a da kɔnɔ san 60 ni san 3 Alakira ma mɔgɔ neni san 60 ni san 3 a ma kumakan gɛlɛn ta k'a fɔ mɔgɔw ye n'an ko k'an bɛ Alakira de kɔ an ka ɲinɛ mawuludu temu o ye yafa de ye ani sabali ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔ n'i ma yafa mɔgɔw ma Ala tɛ yafa i ma mɔgɔ n'i ma hinɛ mɔgɔw la Ala subhanahu wa ta'ala tɛ hinɛ i la ni e de ko k'e bɛ yafa mɔgɔw ma f'i ka yafa fɔlɔ Ala ka sɔrɔ ka yafa i ma ngo Seydina Abubakar Sidiki n'o ye Alakira terikɛ ye a jɛɲɔgɔn min donna kuluwo kɔnɔ a nɔfɛ min y'i sen da sawo da la min ko saw k'ale tiɲɛ ni ka se kira ma ale denmuso de kun furulen bɛ Alakira ma Alakira alayhi salatu wa salam a ye muso 11 de furu a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na muso 2 olu fatura Alakira ɲɛna Alakira fatura ka muso 9 de to Alakira muso 11 cɛla muso 6 kun b'a la olu kun ye Kureshiw ye muso 4 kun b'a la o kun ye Arabu ye muso 1 kun b'a la o kun ye Bani Israilaka ye mais Kadijatul Kubra ale de kɛra Alakira muso fɔlɔ ye Alakira ka Kadija to a kun Kadija ni muso si ma jɛ ka sigi Alakira kun Ala y'o kɛ bonya de ye Kadijatu ye ka da k'a ye bonya min kɛ Alakira ye a ye sutura min da Alakira kan Ala ma sɔn i n'a fɔ Ala bɛ ka min kɛ ne ye lezi la Ala k'an kɛ Kadijatu ɲɔgɔn ye dɛ bon Alakira ani Kadija ka Kadija to Alakira kun muso si ma fara Kadijatu kan fo Kadijatu fatu de Kadijatu fatulen de ni muso tɔ ninnu sɔrɔla ka taa Kadijatul Kubra ale de Alakira den bɛ sɔrɔ Alakira alayhi salatu wa salam a ye den 7 ne sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na den 7 cɛmani 3 ani musomani 4 Alakira alayhi salatu wa salam a den fɔlɔ cɛmani kunda la o ye Abdul Qasim ye o kun b'a wele Abul Qasim o kun ye ale sirinu ye Abdul Qasim kɔfɛ a ye Abdulayi sɔrɔ Abdulayi o fana kɔfɛ cɛmanu na a ye Ibrahima sɔrɔ Alakira alayhi salatu wa salam Ala ka latigɛ kɔnɔna na ninnu si ma san sɔrɔ Abdulayi ale fatura fitinin Ibrahima ale ye tile 70 de balo Abul Qasim ale ye san 2 de balo ninnu bɛɛ lajɛlen fatura denmisɛnniya de la mais a ka denmusomaniw na Zainabu n'an b'o wele ko Zainabul Kubra n'o y'a den musomaninw bɛɛ la kɔrɔbalen ani Worokiyatu ani Kursum ani Fatumatu Zahraw Ala ye ninnu kɔrɔbaya parce que ninnu bɛɛ lajɛlen furu la mais ninnu bɛɛ fatura kira ɲɛna fo k'a bɔ Fatumatu Zahraw la Fatumatu Zahraw ale de fatura kira kɔfɛ kalo 6 nin den ninnu bɛɛ Kadija den de fo k'a bɔ Ibrahima la Ibrahima ale y'an ba Mariya de den an ba Mariya farafin de kundo o de la Ala ko ani Alakira ko anw farafinw wallahi ale tun bɛ bɔ Egypte de nana mawludu kɛ yɔrɔ la an k'an jija an ka hasiriya dabila parce que Alakira alayhi salatu wa salam a y'a fɔ k'a b'anw ma ni asiriya ye ko asiriya bɛ adamaden ka baara ɲuman bɛ dun i n'a fɔ lɔgɔ bɛ tasuma dun cogoya min na i m'a ye Alakira yɛrɛ Ala y'a ta ni kuranɛ kɔnɔ a ko Alakira ma a ko law kunta fazɔ ghalizɔl qalbi lanfaduhu min awlika a ko Muhamadu n'e kun kɛra mɔgɔ dusukun jalen ye i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ kun bɛ boli ka bɔ i la n'a ma ɲɛ Alakira alayhi salatu wa salam anw bɛ kɛnɛ sigi a ye
ala yɛrɛ de kɛnɛ siga ye ko e ma ye nabilayi Musa ale ye ala deri de a ko arabi israhali sodiri wa yasiri amri wa halul udata min lisan yafqahu qawli ale de ye ala deri k'ala k'ale kɔgɔdisi fɛrɛ wa ko ka tila k'a nɛn sabati a nɛn bɛ se ka kuma sanumanw fɔ kumana min na n'a bɛ taga Firawuna fɛ mais tellement que ala kira ala kanubaga don ala y'a fɔ ale de ma ko alam nashraha laka sadraka ko Muhamadi an ye kɔgɔdisi an y'a fɛrɛ i ye k'i kɔgɔdisi fɛrɛ i ye a ye jurumu t'e la an ye jurumu bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ i kan Musa y'a ɲini ala fɛ de nabi ɲuman tɔw mais ala yɛrɛ de y'a di Musa ma ka tila k'a fɔ a y'o de fɔ alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anda zaharaka wa rafana laka zikraka a ko Muhammad an y'i kofɔ kɔrɔta ayi alakira ala y'a tanu ala y'a bonya tellement que ala ye bonya bɛɛ kɛ kira alayhi salatu wassalamu depuis a bange kalo jɔra n'an b'a fɔ o ma ko arabil awalu depuis o kalo jɔra Allahu subhanahu wa ta'ala a ye bonya sugu bɛɛ kɛ k'a yira walama jaa sharu rabil awal allazi fata Allahu fiya abwaaba ni'ima wa tola'ati fihi shumusul imaniya kuma namna arabil awal sera n'an b'a fɔ o ma ko dɔnba kalo Allahu subhanahu wa ta'ala a y'a ka nɛɛma bunda bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ dugukolo sanfɛ depuis a kalo jɔrɔla dɔrɔn ala y'a ka nɛɛma bunda a y'a bɛɛ dayɛlɛ a tilala ka limaniya kalo k'o yenge jɔn kunnadiw kan adaratu leilatil mawlidi kumana min na ni kira yɛrɛ bange wagati don su n'o o sela ala tilala ka kalo nɔrɔ dugukolo sanfɛ k'a kɛ nɔrɔba de n'i kun y'i biri kira bangena fajiri dɔ de fɛ mais depuis a sufɛla fɛ n'i kun ka miseli bina n'i kun ko k'i b'a ta nɔrɔ fɛ i kun b'a ta tellement que ala yɛrɛ de ye Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de ye alakira bonya yeni ka se hali bange kalo ma depuis a san aburata nana aburata nun faralen k'a bɛna alikaba ci ala ye jumɛn de kɛ a ye kɔnɔ dɔw de bila ka na aburata n'a ka jama halaki k'o kɛ bonya ye ko parce que ko kira bɛna bange parce que o ko ni kira bangeni cɛ o bɛnna tile 60 de donna aburata n'a ka jama halakili ani kira bangeni cɛ ala de tilala k'o baro bɔ ala kira ye suratul fili kɔnɔna na ka nin kɛ bonya ye ka se ala kira ma an ba Aminata kumana min na ni a b'a ka so kɔnɔna na tin y'a minɛ i n'a fɔ aw b'a faamuya cogoya min na kumana min na tin y'a minɛ Allahu subhanahu wa ta'ala a ye jumɛn kɛ a ye musoba dɔw de bila ka na an ba Aminata dɛmɛ ka dakalati alayha musoba dɔw de nana o ye musoba jumɛn ye alijinɛ hɔrɔmuso nɔrɔlenw olu de nana o hɔrɔmuso ninnu na Asiya b'a la an ba Mariyama b'a la Hawawu b'a la Hasiya b'a la olu bɛɛ nana fara an ba Aminata kan ka na an ba Aminata ka na a ka tina minɛ kabanɔgɔ nana sankolo la ka suruya kana fo sankolo la kabanɔgɔ y'o de kɛ nin kɛlen kumana min na kɔnɔ dɔw de nana an ba Aminata ka dalala la kɔnɔ ninnu Allahu subhanahu wa ta'ala ninnu a ye kɔnɔ ninnu dilan ka kɔnɔ ninnu dabɔlɔ k'u kɛ sanu ni lulu ye kɔnɔ ninnu Jibirila fana a n'a ka jama jiginna Jibirila n'a ka jama jiginna an ba Aminata ko ale bɛna bange kira la a ye dɔw de ye sanfɛla la Allahu subhanahu wa ta'ala ka kabako u gulonnen bɛ fiɲɛ de ni ɲɔgɔn cɛ garibilati dɔ b'u bolo garibilati ninnu u dilannen bɛ ni warijɛ de ka tila k'u juru kɛ sanuw ye k'u nana garibilati ji dɔɔni da ale ma dɔrɔn ale y'a yɛrɛ sɔrɔ an ba Aminata ale mini muso ma kɛ kelen an ba Aminata ala ye kunnaja dunu fɔ n'ale de kumana min na n'a bɛna bange Mustafa la ala ma sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka bange o don Mustafa bange don ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ bange Mustafa nana dugukolo sanfɛ dɔrɔn Kisra faamaw ka pale balikɔ 17 Allahu subhanahu wa ta'ala y'o de kari k'ale ka belebele bɛna bange sawakaw ka kɔ u bɛ kɔ min bato a ji tɛ ja san 1000 kɔ in bɛ yen a ji tɛ ja ala ye kɔ in ja
najazuw ka tasuma n'u b'a bato san 1000 tasuma in bɛ yen nɔ Allahu subhanahu wa taala a ye tasuma in faga ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ bonya de ye ka se Musafa ma ko ka d'a kan ko Musafa bangena Musafa anw tɛ se ka fosi kɛ ni Ala yɛrɛ ma min kɛ Jibirila tilala ka jigin ka na ni darapo 3 de ye sanfɛ mɛlɛkɛw olu ye dunu gosi a la dugukolo mɛlɛkɛw olu ye dunu gosi a la sanfɛ mɛlɛkɛw olu kasa jara ni Alakira na ni kasa jali ye o de la Alakira bɛ bange don min na wusulan kasa dumanw parce que alijinɛso bondaw dayɛlɛ la yɔrɔ bɛ wusula fantan 4 bɛɛ o de la n'an bɛ mawuludu kɛ an bɛ wusulan de dilan depuis ɲinɛ mawuludu la sisan k'a toli fo san wɛrɛ mawuludu i ma ye an ka mawuludu wusula n'i y'a wusu kari bɛɛ b'a kasa mɛn an bɛ nin bɛɛ kɛ mun kosɔn walasa anw ni Alakira ka taa dɔn donc malimatu bɛ min fɔ aw ɲɛna o ye ka kira jogow de ta ne bɛ min fɔ aw ɲɛna o ye ka jogobaw de ta kira la kira tun bɛ yafa n'i y'a tɔɲɔ a bɛ yafi ma kira denmuso Zainabu a kɔnɔma falen cɛ min kɛra sababu ye ka so girin ni a ye n'a binna Zainabu tor'o la mais kira kelen ka se sɔrɔ Fatu Makan don sebaw ɲɛ dara Zainabu fagabaga kan dɔrɔn a y'a digi de ka tigi bari Alakira la k'a fɔ Alakira ne tubira ka don silamɛya la sebaw nana ko nin nafigiya tubi de ko an b'a faga Alakira ko k'ale yafara Alakira tun bɛ yafa mɔgɔw ma kuma min na Dasiw taara ka taga Alakira sɔrɔ a dalen k'a bɛ Alakira faga a ka muru bɔra ka bin a ma se ka Alakira faga mais Alakira wulilen Alakira yafara ma donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka yafa ɲɔgɔn ma n'an ko k'an ye silamɛw de ye an dɔla kelen ka limaniya tɛ dafa ka mɔgɔ dɔ juguya to an dusukun na an ka yafa ɲɔgɔn ma sigiw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow a ka bɛnbaliya dabila Alahu subhanahu wa taala a ye fɛn min da anw ni ɲɔgɔn cɛ an kana tiɲɛ ka bɔ yen balimaya kumana min na n'a bɛna dugukolo sanfɛ a kasira de o de la Alakira ko la yadkhulu janna qati'u rahimi ko sinjitigɛla tɛ don alijinɛ kɔnɔ donc an k'an ka sinjiw kala an ka sinjiw tiɲɛlen don anw bɛna mawuludu kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ anw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ hali anw tɛ taa an sigi yɔrɔ kelen na sinamusomaw aw bɛna mawuludu kɛnɛ kan ko ne ni karisa tɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ parce que anw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ yalima mawuludu a ye nafa ɲɛ e ye wa e bɛna mawuludu kɛnɛ kan e sinamuso ɲɛɲininen bɛ e bolo basa donnen bɛ e bolo dugu jukɔrɔla la walasa ne cɛ kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ni ne tɛ ka cɛ bɔ mɔgɔya la n'a bɛ sinamuso fɛ yen mais n'a bɛ e fɛ yen nɔ cɛ bɛ mɔgɔya la yalima mawuludu a bɛ nafa ɲɛ e ye wa e min filɛ nin ye i silamɛɲɔgɔn tɔgɔ kama i kelen bɛ ka a lacɛn o ne de la ka taa wajulu kɛ yɔrɔ dɔ la ne bɛ karamɔgɔkɛ in don afezul kurani de don tellement que a man ka di mɔgɔw ye ni nana jɔ bisimila i bɔra a kɔnɔ de ne ko Allahu akibaru n ko a ma se ka bisimila i fɔ n'a ko k'a b'a fɔ ko bisimila arahmani arahimi cɛkɔrɔba tununa de a ma ɲɛ ne sirannen ko karamɔgɔ Sɛkinɛ Jawara ma a ko Malimatu e tɛ nin kalama a ko Allahu akibaru a y'a fɔ moriya la cogo dɔ la ko anw tɛ moriya dɔn k'u bɛ salaku wa mun k'u b'o de ta tigi kama ko n'u y'a ta kama Malimatu k'ali n'i ko ko bi k'i tɛ se k'a fɔ ko f'i k'a fɔ bu de donc e ko k'e bɛ Ala fɛ ne ko ko ne bɛ Ala fɛ a juguya kun ye jumɛn Ala dun ye kangari d'an ye dɛ Ala ye kangari d'an ye Ala ko cogo di a ko ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun a ko ne kan bɛ mɔgɔw de ma minnu limaniyalen b'aw la n kan bɛ mɔgɔw de ma minnu dalen bɛ saga kunun na ne kan bɛ mɔgɔw de ma minnu dalen bɛ kaburu tolili la ne kan bɛ mɔgɔw de ma minnu dalen bɛ salatu tigɛli la salatu min bɛ janimɛ kan a ko a ye sira Ala ɲɛ sira ɲɛ hakika la kana sɔn ka sa ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye e bɛ se ka taga i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛɲini k'e ye Alakira mantonw ye la i sen tɛ Alakira ka surunalidon na Alakira dun ko k'a fɔra ale ɲɛna ko surunali bɛ di ale de ma yomal kiyamati jɔ don k'a ma y'a fɔ a ɲɛna Alakira ko alayhi salatu wa salamu k'ale de bɛ taa jurumutɔw surunali don wa nafigi sen tɛ Alakira ka surunalidon na jahili sen tɛ Alakira ka surunalidon na munafigu sen tɛ Alakira ka surunalidon na an b'a ɲini aw fɛ silamɛw an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔlenw bila ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ
cɛw hinɛ I muso la I taara waliden ta ka bɔ a ka so kɔnɔ don min na I taara ɲuman de ta a dir'i ma jigiya de kama e nana muso kelen muso fila ta e ko k'o kɔrɔla muso fɔlɔ k'a bɛ ni miliyari de cɛ e dun ka kɔrɔ ni muso fɔlɔ yɛrɛ ye e ma maloya k'i walaka I taara san 12 min fɛ I ma maloya o ma mun na I bɛ maloya I ka musokɔrɔba ma ayi Alakira ko jogo t'o ye Alakira ko khairukum li ali anna khairukum li ali kawla mɔgɔ sɔn hɔrɔma mɔgɔ min bɛ hinɛ ka denbaya la wa ne de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ hinɛ ka denbaya la hinɛ I musow la I k'i denw I k'u ka dépense k'u ye I kana kɛ cɛkɔrɔba kunango ye I ka du kɔnɔna na donc balimamuso an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka sigi nɔgɔya ɲɔgɔn bolo n'o kɛra mawuludu kɛli a bɛ nafa ɲɛ an ye n'o kɛra mawuludu kɛli bɛ nafa ɲɛ an ye an tɛ bɔ kuma na ne ma Cheikh Amara Tijani fo Aidara ka golo ka sigi Cheikh Amara Tijani n dalen b'i la nka n danaya tɔ belebeleba fara I kan Cheikh Amara Tijani ye duwawudenw ka alimami de ye Cheikh Amara Tijani ye silamɛya yelen de ye silamɛya darapo de ye Cheikh Amara Tijani ye donc an b'a fɔ sherifu ye k'an bɛ duwawu de k'a ye doni min b'a bolo a ka girin mais Ala b'ale se doni kɔrɔ parce que a tɛ hasiri ye Ala b'ale se doni kɔrɔ a tɛ ŋunafegu ye ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de bɛnnen bɛ Tijani na n y'a ɲini Ala fɛ Tijani Ala k'an k'i dɛmɛbaga ye Tijani Ala kana an k'i dɔgɔyabaga ye Ala kana an k'i ma fitiriwale an karamɔgɔ n'i ye min bila ka na I dɔgɔnin an ka kɛnɛ kan Tijani a diyara an ye an bɛ kɛ fo k'a waleɲuman dɔn a tɔgɔ dara cɛba min na Ala k'a tɛmɛ o la cani ni dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen an y'aw kalifa Ala la Ala min tɛ kalifa cɛ an ma ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ an yɛrɛ ka sababu ɲuman a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara Ala k'a n'i simaya Ala k'a n'i kunnaja n'i y'a mɛn bi micro juru bɛ an musow bolo e de y'an musow valeur yira muso si tɛ ɲinɛ I kɔ silamɛmuso bɛɛ ko k'u ka foli f'i ye Haidara an bɛɛ b'i fo si ni kɛnɛya Ala k'a di an n'i ma Haidara n'an y'i fo n'i musow kuma ɲɛ I kun tɛ se ka kɛ tan Tani Jara n'a dɔgɔninw an b'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw denw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ kɛ ne na aw ye n bɛ n ka Kulubalikɛ yɛrɛ fo monsieur Kulubali nin cɛ in a ɲɔgɔn cɛ man ca dɛ nin ye cɛw fa de ye ani musow bɛnbakɛ kiminikɔrɔ filani tila de ye ne ka monsieur Kulubali ye ne ka lezi kɔni sori lezi na amanu wa amilu sɔliya an ma ye Sekinɛ Jawara ko ne ni lezi tɔgɔ bɛ Sɔrɔtulu Ibrahima de kɔnɔ o de la ni lezi ka ko tɛ kodenni ye dɛ donc ne bɛ duwawu de k'a ye donc n bɛ n totobiɲɔgɔnw fo Kulubalila musow bɛ an ka ca dɛ mais bɛn dɔrɔn de b'an ka so n bɛ Kulubalila musow fo jujuw bɛ ne kansinamusow la baarakɛla ɲɛmɔgɔba sugu bɛɛ bɛ ne kansinamusow la mais bɛn dɔrɔn de b'anw ni ɲɔgɔn cɛ Kulubalila la yan bɛn dɔrɔn de b'anw ni ɲɔgɔn cɛ Kulubalila la yan k'an sigiɲɔgɔnw fo ma ɲinɛ n ka kalandenw kɔ Janatul Firidausi kalandenw olu de b'u ka dɔrɔmɛ bɔ ka ni mawuludu sigi sen kan u bɛ fiɲɛ bɛɛ kɛ ne ni cɛ ye sɔlatu nafa tɛ se ka bɔ ka ban a y'a kɛ wajibi ye aw yɛrɛ kan hali n'aw ma taa minɛ mɔgɔ fɛ a kɛ wajibi ye don o don I seko la ne ma fɔ I tɛ se min na dɛ n'i bɛ se 10 de la don o don 10 layiru ta I yɛrɛ kan fo ka se yomal kiyamati jɔ don ma I ka sɔlatu kɛ sɔlatu modèle ka ca n'a y'i ja a fɔ Allahumma sɔli ala Seydina Muhammadi wa ala ali Seydina Muhammadi wa salim walima n'a y'i ja a fɔ Allahumma sɔli ala Seydina Muhammadi wa ala ali Seydina Muhammadi wa sɔhabihi wa salim walima n'a y'i ja a fɔ Allahumma sɔli ala Seydina Muhammadi tibi qulubi wa dawaiya wa afiyatal abdani wa shifaiya wa nurul absori wa diyaiya wa qutul azwaji wa gadoiya wa alihi wa sahabi wa salim walima n'a y'i ja Allahumma sɔli ala Seydina Muhammadi al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdar lazim Allahumma sɔli ala nabi rahmati sɔlatu fɛn man i ja sɔlatul Ibrahima I jija I ka sɔlatu ta I yɛrɛ ka layiru ye n'i bɛ se ka 10 de kɛ diɲɛ don o don fo ka taa se I ka donnaba ma walima n'i bɛ se ka sɔlatu 20 de kɛ diɲɛ don o don fo ka taa se I ka donnaba ma walima I bɛ 100 de ta diɲɛ don o don fo ka taa se I ka donnaba ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko yɛrɛ labɛnbaa cɛkulu ani ka fara kalanden dɔw kan an ye fɛn min sɔrɔ olu ka seerakaw ni duwawudenw na an ka jɛ an ka ɲamada olu fɛ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne y'aw denmuso Korotum Samake ka bɔ Kalabulo Janatul Firidausi kɔnɔ Malimatu Barike Kane ka kalanyɔrɔ Kalabankura walanda min bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye o de ye Bada Salam Charti
Bada salam sharti wɔɔrɔ de don. A fɔlɔ ni mɔgɔ min ɲinɛna ka kuma seli la. A filanan ni mɔgɔ min ye jogo kelen walima jogo fila fara I ka seli kan. A sabanan ni mɔgɔ min ɲinɛna ka salam bila seli la ka sɔrɔ a ma dafa. A naaninan ni mɔgɔ min ɲinɛna k'i sigi jogo fɔlɔ la. A duurunan ni mɔgɔ min sigara ka seli dafali la. A wɔɔrɔnan ni mɔgɔ min ye gindo bange. An bɛ silamɛ bɛɛ fo. An b'an ka malimatu yɛrɛ fo. Malimatu barike kani. I sara t'an bolo, I sara bɛ Ala de bolo. Silamɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ba. Malimatu barike an ye denmisɛnninw ne. An bɛ layidu ta I ye. Hali n'i donna tasuma la, an bɛ don I nɔfɛ. Ne tɔgɔ Karijatu Tarawele ka bɔ Janatu Firdausi kalanbulon la. Wala n'an bɛ ne bolo bi o de ye nafiki taamasiyɛn ye. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatun munafikun salasatun. Nafiki taamasiyɛn ye saba ye. Iza hadasal kezawati. N'a bɛ baro la a bɛ nkalon tigɛ. Wa iza wa'ada aklafa. N'a ye layidu ta a t'o dafa. Wa iza utumna alkhana. N'i dara a la a b'i janfa. N tɛ bɔ kuma la fo n ka sabu ɲuman fila fo. N'o de ye tanti barike Kane ani tonton Sori Kulubali. Malimatu min y'a kale k'a tɛ fɛ ka jogo an npogotigininw na. N bɛ wele da n ɲɔgɔnna bɛɛ la a ka na Janatu Firdausi in na. Lam mene bolo bi ka fɔ o de ye seliji tiɲɛfɛn. Seliji tiɲɛfɛn ale ye 14 de. A fɔlɔ banakɔtaga, a filanan fiɲɛfili, a sabanan sugunɛkɛ, a naaninan sugunɛ kunkuru, a duurunan sunɔgɔgiri, a wɔɔrɔnan kirin, a wolonfilanan fa, a seginnan suli, a kɔnɔntɔnnan murutili, a tannan sɛgɛsɛgɛli nɔgɔ la, a 11nan wadiw, a 12nan maziw, a 13nan cɛ tigɛ kɔnɔna jɛma magali a lawura la walima muso bolo donni a lawura la, a 14nan cɛ ni muso magali ɲɔgɔn na ni damu sira ye. O de tun bɛ ne bolo bi k'a da o tulo kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Manga Seyda ba fo ne ye Malimatu barike Kane. N bɛ ne bolo bi k'a lase aw ma o de ye suratul fil tafsir ye. A'uzu billahi minash shaitani rajim. N bɛ tanga ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra faralabonfɛn ka bɔ Ala ka nɛɛma la. Bismillahirrahmanirrahim. N b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Muhammadu i ma ye min kɛ samaso tigiw la. Alam naj'al kaydahum fi tadlil. A y'u ka dabalijugu tigɛlen yɛlɛma u bolo k'a kɛ fili ye. Warsala alayhim tayran ababila. A tilara ka cili kɛ u ma Babila kɔnɔw la. Tarmihim bi jaratin misjilin. U k'u kerun fara mun dumelen don jahanama kɔnɔ. Fajalahum kasfin ma'kul. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An bɛ Ala fo k'a barikada. Anw sɛwalen don, an nisɔndiyalen don. Ni Malimatuba in sɔrɔli ye Dawudabugu yan. Yan ti Dawudabugu ye dɛ, yan ye Dumanbugu de ye. Ne bɛ foli kɛ Dawudabugu musow ye, ka foli kɛ Barike Kane a n'a ka kalandenw. Sabula kabini ni ko in daminɛna fo ka se bi ma, Dawudabugu musow ma sigi, denmisɛnninw ma sigi, cɛw ma sigi. Donc an b'u bɛɛ lajɛlen de fo k'u barikada. Inshallah an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin k'an san fɔlɔ ye, Ala ka n'a k'an san laban. Nisɔndiya a barika ka bon kosɛbɛ. Sani n k'o fɔ an b'a fɔ fɔlɔ alhamdulillah. Chaque année an bɛ nin mawuludu in célébrer, kalanbolo b'a célébrer kan kelen terrain in kan yan. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nin y'a ta ko 7nan de ye. 7nan min bilara minɛn min kɔnɔ o de ye bɛn minɛ, o de ye basigi minɛ. Silamɛ yɛrɛ bɛ se ka ko jumɛn de kɛ yaasa jamana in bɛ se ka basigi. Alors an y'a bila o minɛn de kɔnɔ, a nisɔndiya a barika ka bon kosɛbɛ. Barisa karamɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye duwawu caman kɛ bɛɛ lajɛlen ani an ka jamana ye. A yɛrɛ b'a kalama cogo min na jamana a bɛ ka période min traverser a ka gɛlɛn kosɛbɛ, a ka gɛlɛn an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. N'i ye silamɛ ye, n'i ye mumini ye, ni Ala ko n'a b'i bolo kosɛbɛ nin kɛnɛ sugu ninnu kan duwawu kɛnɛw de don. Alors n ka nisɔndiya a barika ka bon kosɛbɛ. Ka barikada nin yɔrɔ in na ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnena an bɛ kɛnɛba min kan Ala folen kɔfɛ ka barikada k'an ba fo n'o y'an ka Seydatu ani an ka Malimatu ye n'o ye Malimatu barike Kane a n'a ka sotigi an bɛ duwawu k'u ye ka tila ka duwawu belebeleba ɲini u fɛ nin kɛnɛba in kɔnɔna la. An b'a fɔ Ala ni ce Ala min sɔnna ka nin kɛnɛba in jira anw na salon an y'a kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ Ala sɔnna ka ɲinɛ ta fana jira anw na tuguni
kɛrɛnkɛrɛnna folikan de b'an bolo k'a fɔ an ba ye ka duwawu k'a ye kala ka duwawu ɲini an fɛ anw bɛ kɛnɛ min organiser Jamiyatu Ikilasi Dini tɔgɔ la jɛkulu minnu sigilen don an ka jɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ bila camancɛ la k'an kɔnɔ jɛya Ala ye Ikilasi lillah an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ ɲɛnamaya an ba a n'an ka musokɔrɔba ka taa se a n'a ka sotigi ma wallahi u b'an bolo magɛn u b'an dɛmɛ baara in na wa u b'an dɛmɛ sugu bɛɛ la. Ma k'a ka tasuma fiyɛ ko n'a daji ma faga nunji b'a faga kuma t'an bolo ko ye an da kɔni ye wasa ye wasaw ka wasa anw da ye an bɛ barike kɛnɛ fo yan'an ka barike kɛnɛ fo an bɛ Sori Kulubali fo k'a fɔ Sori ma ko dandala ko a ni doni bata ko n'i y'a min ɲɔgɔnna doni bata la tɛ i ye ɲuman ɲuman de sɔrɔ parce que n'i y'a min b'a fɔ barike barike a Sorilama de don. an bɛ bɔ ka Sori Kulubali fo k'a barikada wallahi bi man jana ye hɔrɔn ye ladiri don a b'a yɛrɛ dɔn parce que n'i kɛra muso fɛ i kɛra bɛɛ fɛ i kɛra muso bɛɛ fɛ n'i kɛra bɛɛ fɛ i bɛ k'i yɛrɛ fɛ ka k'i yɛrɛ fɛ ka k'i denw fɛ n'i kɛra i denw fɛ i bɛ ka sigida denw fɛ Sori Kulubali fo k'a muso ɲuman fo an bɛ an ka kalanbulon barikada an ka dɔrɔmɛ n'an ka fila o de bɛ nin sigi yan an bɛ kalanden bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ barikada wallahi danda kalanden ninnu si la mi dugawu kɛ ne bɛ n barike kan ne fo k'a wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na n barike tɔgɔ ko donibata n barike wallahi ye denmisɛnninw dilan Ala k'a yɛrɛ dilan ya Rabbi yama Ala kɛ firidawusi Ala k'a nɔgɔya an ye Ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ Ayidara fo k'a wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na sija ni kɛnɛya a bɛ Ala bolo Ala k'a dan n'a ma ya Rabbi yama Allahumma salli ala sayidina Muhammadu wa ala ali Muhammadu wa an denw mara ka d'a ma k'an denw dilan ka d'a ma Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye an bɛ Ayidara fo k'a denw fo Ala ka barika d'u la Ala ka si ani kɛnɛya d'u ma an ka ba Mali Ala k'a kolo suma Ala ka fitinɛ in bɔ a kɔnɔ Ala ka Mali ja Ala ka maliyɛnw kan bɛn an ka sɔrɔdasiw Ala k'u fanga se Ala ka sebaya d'u ma Ala kira hɔrɔma kosɔn alikuranɛ barika kosɔn sɔli ala Muhamadu bi ne filɛ kɛnɛ mun kan alhamdulilahi rabbil alamina nisɔndiyalen don kosɛbɛ n bɛ barike fo kosɛbɛ n denmisɛnnin teri kun don n denmisɛnnin teri sɛbɛ ale de ye mariniya ni kanunin ye n'a cɛ yɛrɛ sɔnna cɛ yɛrɛ fana sɔnna ko n ka k'a ye n b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn mɔgɔ nana ni mawudu kɛnɛ kan Ala kana foyi den kelen kɛ k'u sɔrɔ fɛn min natɔ sɔrɔ a ka n'u tatɔ sɔrɔ Ala k'a k'u ye baraji ye Ala k'a mɛn ka ni mawudu caman kɛ sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Alahu taala k'a di an n'u ma kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'u ma hami bɛ mɔgɔ la Ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya hami dogolen n'a bangenen Ala ka bɛɛ ta nɔgɔya kira ma kira sanuma kira bangena mawudu fɛte kɛra nisɔndiya ne bɛ kulo kira Mamadu la ne bɛ kulo danbe tigi la Baminata de me kira Mamadu wele la Abudulayi de me kira Mamadu wele la Khadija cɛ kira Mamadu wele la Aisha ta cɛ kira Mamadu wele la Fatima ta fa kira Mamadu wele la kɔnɔna le zikiri awa ko k'an ka Ala dɔn Mamadu ne ka mi kira ma kira sanuma kira bangena mawuludu fɛli kɛ nisɔndiya ko an baden Shirifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Shirifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin kun y'an ye Dawudabugu kalanbulon Jannatul Firdausu n'ale malimatuba ye Seyidan Barike Kane ale ka mawuludu nɔkantigiw nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya baara ninnu a tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala k'u ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yirana salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira